أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنقذ الإنسانية بالسيد عثمان مدان حيدر الحمد لله الذي أنقذ الإسلام بالسيد عثمان مدان حيدر الحمد لله الذي أنقذ إفريقيا والعالم أجمع بالسيد عثمان مدان حيدر والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبلمو أمبيجيك على تنوك على بركة على من صنعك هذا مدينة كنجا ni ankaramo asayidi Sheikh Usman Madan Haidara soroli ambe ala tanuka ala barkada ala min sonaka islamiya kunanjia bitlela ni ankaramo asayidi Sheikh Usman Madan Haidara soroli ambe ala tanuka ala barkada ala min sonaka farafina kunanjia ni ankaramo asayidi Sharif Usman Madan Haidara soroli ambe salatuke damfew la son heremaka noy ala kray ana sumgo ani mawma de yutugu nyonya fokata jodon se ala kanin aw bela jelenye o jama kolu sanu mainfe bi wajulu kene kono ambe Bamako yirimajo stade de 26 mars la en fanan karamogo au conseil islamique nyamaba groupement président Jamiatul Ansardin onye joyoro a Seyidi Sharif Usman Madan Haidara mawludu kene bakan mimbe labe Jamiatul Ansardin international fe no e fadi jamana bisabani ko fe ka fara kanu nyo munu bobo Dien fan wéro fe katase Mali kono fantan nani bela jelen fe sababu kelen kana beni alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aleka bangeli suye o min kera kabbe novembre kalo tle kononto ma san bafla anitani kononto nu bebe rabiul awwal aletle tani fla suma min kene konnana anga famaw anga almamu dina nyimo chama kumbe kene konnana ku kan nisondiya jira ni alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aleka bangeliye barakum folo damnena ni foli kawni wala nyuman don kan chamani na bawfe siraka kuma lasro ka dakurnya flafo nga amfanan karamogo a Seyidi Sharif Usman Madan Haidara aleka laseli aw bono de ye ni sigidaina ni ala sonama sigidana tawiraw aw na tonu nusoro amfa anan karamogo a Seyidi Sharif Usman Madan Haidara stade de 26 mars kono mawludu donsu ayela seli minke anga jeka anyima dawfe alhamdulillahi rabbil alamin aslamew ambi alafu ambi ala barkada ka ala wole nyumando ka solli anga kiraba inka no ye muhammadu ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka solli asodingo sanimauka ka solli akasaba nyumauka ka nga foli nyesi ausla bere jelema jemi mbia muso mbia ani minu ma yan soro dorula kama anga foli be awbe amba nyini setigi ala fe ala minye anyuman sigi ya herela ala ka wuli herela amin ala ka besegi ka so herela amin ngania minu bi ana no ye hine nyini ala fe ani anga dembaya ani hami o hami bana mini ala tabibe ni shubayna ala ka bemne amin ala so kaw sigile toya akana nyine nayi duwo ke ayere aka duwo ke Mali inshallah aka duwo ke anga ni jamana nye jamana o jamana bi dekun kono akana nyine wallahi ala kira bange kene inka ala bi son min bi fo ala bake ala bake de ala bake o kofe amba nyine amba de unfe ama nyine moko shiko ala nyeba ngani ala Mahoma biya ambi fe ala ka besa ko kiye amba nyini fana ala ka bekishi ala ka betanga amin kenemana de falendo ando nto ere pumina gelaya jama fe kenema kuma se kadu o amba nyini olu fana fe ka sabali minu mbi konona ani minu mbi kenema ala nyeba ambe sukuna wa ala nyeba ambe nakuna
an ka da la an bɛ min fɔ Ala ye a bɛ sɔn mais fɛn min ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye o de ye mɔgɔ ka dan sago i mɔgɔ ɲɔgɔn kan n'an bɛɛ sera ka an jɔ hɛrɛ la k'an sigi hɛrɛ la ka mɔgɔ wɛrɛ gasi sigi pour que mɔgɔw kana ɲagami ɲɔgɔn na jama bonyana kojugu k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ la wallahi a bɛna sara ye Ala bolo min ka bon kuma na Ala k'a n'aw dɛmɛ Ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ la o la minnu kumana an b'u fo u sara bɛ Ala de bolo minnu ma kuma sɔrɔ ni Ala sɔnna sigi wɛrɛw la kuma bɛna d'u ma kuma na minnu ye kumaw kɛ an wasara ka kɔn ka tɛmɛ ni walada ye an y'a fɔ leader u farala ɲɔgɔn kan ɲinɛ san o san u b'a kɛ u bɛ thème dɔ ta mawuludu la k'a di Mali mawuludukɛla bɛɛ ma ɲinɛ thème taara thème min taara o de ye k'a lase Mali wajulikɛyɔrɔ bɛɛ la minnu bɛ wajuli kɛ kɛnɛw kan minnu b'a kɛ misiriw kɔnɔ minnu b'a kɛ zawiyaw la kutuba kalanaw jumadonyaw fɛ an ka ɲɛsin an faso ma faso wɛrɛ t'an bolo nin jamana in kɔ dɛ Ala y'i bila yɔrɔ min na i ka kan ka k'a yɔrɔ fɛ i ka kan ka k'a hɛrɛ fɛ i ka kan ka kɛ maa ye min seko la a bɛ tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ a ka jamana kan o la a ɲininen don bɛɛ ka kuma basigi kan ani bɛn kan an y'o de fɔ siɲɛ caman komi an karamɔgɔ bɔra ka kuma sisan a ko ale ɲɛ b'a la fɛn min bɛ se ka Mali dɛmɛ bi Ala don wallahi a ye tiɲɛ de fɔ Ala don o de la n b'a f'u ye siɲɛ caman Ala fana ka dugawu jaabi sirilen bɛ jamakulu la ko a ye bɛn hali ni kafiriw bɛnna kafiriw mana bɛn n'u ma ɲɔgɔn janfa Ala b'u dɛmɛ yanni dɔ lahara min bɛ yen o bɛ yen mais bɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka dɛmɛ de bɛ yen aha o de la an y'a fɔ siɲɛ caman jamana in a mago bɛ min na bi bɛn don wallahi ni jamanadenw bɛnna Ala b'an dɛmɛ jugu tɛ se nka a bɛ kɛ bɛn de kɔnɔ bɛnbaliya ti foyi dilan a cɛnnikɛ nɔ ka bon a ɲɛnikɛ nɔ ye a ye to an ka bɛn anw bɛ wele da an karamɔgɔ bɛɛ bɛ ka nin lase bi su in na mawuludu in dɔgɔkun bɛɛ kɔnɔ an karamɔgɔw bɛ nin de lase n'an y'u lamɛn an bɛɛ b'a hɛrɛ sɔrɔ balawu n'a wulila maa t'a jɔyɔrɔ dɔn dɛ nka jamanaden si ŋaniya man ka kɛ balawu ye ka jamana kɔnɔ n'i y'a wuli a bɛ dan min Ala de b'a dɔn an ka sabali an k'a lajɛ an faso bɛ bɔ bolo la cogo di o yɔrɔ in na an bɛ dugawu kɛ an ka sɔrɔdasiw ye minnu binna faso kuma bɔ kɛnɛ kan an ka dugawu b'u ye Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma an b'a fɔ sɔrɔdasi minnu fana binna kɛnɛ in kan u somɔgɔw ye ko u kelen ka mɔgɔ ma bi dɛ maliyɛn yɛrɛ dɔnna bɛɛ ka mɔgɔ binna aha aha maliyɛn yɛrɛ dɔnna bɛɛ ka mɔgɔ binna n'i ye sɔrɔdasi su ye yɔrɔ o yɔrɔ a dɔn i su don u sara e de kama somɔgɔw k'a dɔn dekun mun b'u kan a tilalen don dɛ a tilan b'an cɛ u kelen ka doni tɛ dɛ a tilalen don ani ɲɔgɔn cɛ k'a f'u ye minnu banana n'u joginen don an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u ɲuman kɛnɛya Ala k'u kɛnɛya minnu fana bɛ yen n'olu ma jogi u ma tɔɔrɔ sɔrɔ Ala kana tɔɔrɔ s'u ma an ka finitigi bɛɛ
an bɛ dugawu k'u ye nin kɛnɛ in kan nin kɛnɛ in kɔfɛ maliyɛn ɲuman bɛɛ k'an ka dugawu kɛ an ka finitigiw ye k'a ta sɔrɔdasiw la ka se gendarmew ma ka se polisiw ma ka se gardiw ma ka se protection civile ma maliyɛn ɲuman bɛɛ i ka seli kɔfɛ bi gɛlɛma in na i k'an ka dugawu k'u ye ni ninnu ye jɔsen sɔrɔ an bɛ sunɔgɔ ka ɲɛ mais ni ninnu ma u sago sɔrɔ i dalen i ka li kan ala kɔfɛ i t'i lafiya dɛ o la bi Mali mako tɛ fitinɛ na Mali mako tɛ kɛlɛ la Mali mako bɛ min na bi o ye bɛn de ye ani k'an ka sɔrɔdasiw jukɔrɔma don k'u dɛmɛ n y'a fɔ n ka déclaration na au conseil islamique labɛnw bɛ yen k'a lajɛ an bɛ se ka mun kɛ an bɛ dɛmɛ ɲini jɔnni fɛ pour que k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ ka nafolo fara ɲɔgɔn kan u mago bɛ min na k'a fara gouvernement ta kan k'an ka sɔrɔdasiw bɔ bolo la jamanaden bɛɛ jamanaden bɛɛ a wele bɛna da maa o maa b'i faso fɛ an bɛ fɛ bɛɛ ka fɛn dɔ kɛ an ka sɔrɔdasiw ye an kana kɛ kuma ye ten an bɛ se ka min kɛ an k'o kɛ bɛɛ n'i seko don faso ko in na mɔgɔ caman bɛ kule la u ɲininka ko ye mun kɛ i faso ye anw tɛ gouvernement ye an tɛ politiki mɔgɔ ye an tɛ sarata kalo la faama t'an balo an tɛ faama ka to dun mais ne y'a fɔ n kanubaw ye jamiyat ansar din silamɛya y'an wele an ka ala bato mais min ka bon ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn jigi tugu o ka bon ka tɛmɛ i ka sa misiri kɔnɔ mankan fɔlɔ la ne de bɔra k'a fɔ a y'a jija a k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ a don ne ka président ye $10 di yan o de kɛra fɔlɔ ye Mali kɔnɔ yan $10 ko Aidara hɔn taa di sɔrɔdasiw ma sɔrɔdasiw ka dɛmɛ n'a ye ne ni n kɔrɔkɛ n'o ye Diko ye an ka sɔrɔ ka wele da télé la ni min bɛ se ka min kɛ mais Jamiyat Ansar Dinil Islamiya de fɔlɔ fɔlɔ Mali bɛɛ olu de ka $10 dira kumana n'an ko mɔgɔw ma an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ anw minnu b'a fɔ anw bɛ bɛɛ ɲɛfɛ an bɛ bɛɛ ɲɛfɛ réfugiés bɔra yan ka taa jamana wɛrɛw la ne ye n ka kanuɲɔgɔnw fara ɲɔgɔn kan n ko an ka maliyɛn dɔw réfugiera an t'u fa dɔn an t'u ba dɔn mais an n'u bɛɛ fa la an bɛɛ bara parce que maliyɛnw don a bɛ se ka mun k'u ye u ye $100,000 ani $18,000 dɔgɔkun kelen u nana o di ne ma n ko non a ti di ne ma a y'a lajɛ an ka mɔgɔ min bɛ réfugié la Mauritanie Burkina Niger a ye $1,18,000 dilan u cɛ a k'a lajɛ a bɛ se ka min k'u ye alors n bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw ye n'anw ko a y'a kɛ an yɛrɛ bɛ ɲɛfɛ aha o n'a ɲɔgɔnna dama min kɛra n'an ko an b'a kɛ an bɛ papier de d'i ma mais a bɛɛ kɛra mun kama fo silamɛw k'a dɔn silamɛya dama tɛ seli ye jalamugu meleke tɛ kɔlɔsi bɛ n bolo tɛ n bɛ si misiri kɔnɔ tɛ n'i kɛra silamɛ ye i k'an ka kɛ i faso fɛ i k'an ka k'i faso ka hɛrɛ fɛ i k'an ka k'i ka dugu fɛ i k'an ka k'i ka dugu ka hɛrɛ fɛ silamɛya ye nin de ye kuma na an bɛ wele min da nin kɛnɛ in kan Mali sɔrɔdasiw dɛmɛni na Mali sɔrɔdasiw dɛmɛni na pour que ala bɛ se k'an n'u dɛmɛ ne Aidara min bɛ k'a fɔ nin kɛnɛ in ka sini ne yɛrɛ ye 10 millions di an ka gouvernement ma a k'a di an ka sɔrɔdasiw Manil Force Manil Muhi Manil Nasir Manil Kefi Wahed
kuma mugu in ti foyi dilan kuma ba fɔ la n'i bɛ se min na i faso y'a kɛ i faso dɛmɛ i faso dɛmɛ kuma tɛ ansaru ala k'aw sara a ni ce e k'u ɲininka n bɛ segin a kan fo mɔgɔw k'a faamu silamɛya tɛ n ti bɔ misiri kɔnɔ silamɛya ye ka baara ɲuman de kɛ baara ɲuman a bɛ fɔ o de ma silamɛya a ye Mali lajɛ silamɛya tɔgɔ la jamiyatu ansari dinil islamiya tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso 11 an filɛ yɔrɔ min na bi banabaatɔ b'a bɛɛ kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso 11 Mali kɔnɔ yan ansaru tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso 11 o la n bɛ fɛ k'a fɔ silamɛya tɛ kuma mugu ye mɔgɔw dusu futununi tɛ fitinɛ wulili tɛ baara de don baara de don anw ko man t'u si ye mais hasbunallahu wa ni'mal wakil ni min kɛra n'o man ɲɛ n'o fɔra a bɛ fɔ k'i ye gouvernement jugu ye olu b'i classé k'i kɛra an jugu ye n'u ye min kɛ n'o ɲɛna n'i y'u fo mɔgɔ wɛrɛ b'a fɔ i kɛra u jugu ye mais an bɛ se ka taa tan an tɛ se ka taa ta dɛ Mali faamaw min bɛ Mali bɔ bolo la ka fara bɛn kan baara minnu kalifalen b'a ma faso tɔgɔ la a y'a k'a tiɲɛ kan a y'a k'a tiɲɛ kan dɛ maa kelen ka mɔgɔ 100 ni yɔrɔ dun jamana si ti bɔ nɔgɔ la ten jamana ti bɔ nɔgɔ la galonga dɛ min bilala yɔrɔ min na ni bɛɛ y'a ta kɛ ka ɲɛ kana Mali filɛ ko fantan jamana don wallahi ni bɛɛ ye laadiriya kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ poste min na gouvernement kɔnɔ bɛɛ k'i tilen k'i ta kɛ tiɲɛ kan san kelen Mali ɲɛda bɛ yɛlɛmɛ Mali ɲɛda bɛ yɛlɛmɛ anw b'a fɔ ni maa min y'o filɛ juguya kan ye wa anw bɛ sa nin kan kabini Ala k'an da donba bɛɛ la ne bɛ faamaw ka cadeau d'u ma wa u ka cadeau tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ nasi tɛ sɛbɛn tɛ tanu ni kan tɛ pour que fanga ka ɲɛ fanga ka jiidi Alakira ye min fɔ an ye fo fanga ka kɛ laadiri ye ka hinɛ a ka maradenw na fanga o fanga n'i tɛ laadiri ye i bɛ min fɛ i t'a sɔrɔ faamaw pour que a ka hɛrɛ sɔrɔ a ye kɛ laadiri ye a bɛ ban ni ne ko faamaw mɔgɔw hakili bɛ jigin président de la o dama ti faama ye o ale ye jɔnni ye ale ye mɔgɔ kelen de ye o n'a fɔra faamaw hali mɔgɔ min bɛ minisiri ka karo jɔsi o bɛɛ ye faama dɔ ye parce que a bɛ faamaso la bɛɛ anw kan b'a bɛɛ de ma anw ma maabɔ ma na ni bɛɛ tilenna jamana bɛ lafiya mais tiɲɛ fɔli man di adamadenw ye maa dɔ min don mais u ka jɛn n'a ye Hayidara b'a fɔ Hayidara b'a fɔ parce que mɔgɔ min ye Ala bila o de bɛ dɛsɛ ka Ala ka tiɲɛ fɔ kabini Ala k'an da ne ka Ala bɛ n bolo wa n bɛ sa fana ni Ala in de bolo bɛ ne bolo n t'i bolo wɛrɛ minɛ ayi ne bɛ to min dun n'i ka mugan bɔ a la sini a bɔ a la n bɛ waso ni nin de ye o de la ne bɛ kuma Mali bɛɛ a faama bɛɛ président minnu tɛmɛna ani minnu bɛ yen bi minisiri minnu tɛmɛna ani minnu bɛ yen bi bɔ dɔrɔn i k'a fɔ Hayidara nana wari ɲini fɛ tɛ dɛ ko Hayidara nana a yɛrɛ ka personnel kungo la ne fɛ min tɛ maliden fantanden dɔ tɔɲɔlen kungo ye a fɔ n bɛ wajuli jɔ bi u ka fɔ o la an tɛ dɛsɛ ka Ala ta fɔ Ala tɛgɛ b'anw bolo an t'o bila n'i ye ɲuman kɛ a bɛ wajibiya an k'a fɔ
k'a fɔ ni faama ye ɲuman kɛ ni min ma ɲɛ fana anw ka faso tɛ faama ta ye koyi maliyɛn bɛɛ jɛ ye Mali ye ni min ma ɲɛ an b'a fɔ voilà an b'a fɔ dɛ wa anw da ye ka sira jiriw la ye Ala y'o de fɔ innama alaykal balaghu wa alayna al hisab Ala ko kira ma kana muruta kana bereta innama alaykal balagh ci seli o bɛ e de bolo wa alayna al hisab jɔn zaraliw ka kɛta la o bɛ ne yɛrɛ Ala bolo o to ma a fɔ dɔrɔn u sɔnna wa u ma sɔn wa i se b'o la o to ne ni n ka jɔnw cɛ faamaw anw da ye fɔli ye mais n bɛ min fɔ jamanaden bɛɛ ye jamana in bɛ yɔrɔ min na bi a mago bɛ bɛn de la fitinɛ tɛ e bɛ fitinɛ kɛ yɔrɔ jumɛn fo n'a kɛra Bamakɔ ye sa kɛ ɲɔ tɛ yɔrɔ jumɛn b'an bolo bilen a y'a fɔ yɔrɔ foyi t'an bolo bilen i bɛ taa fitinɛ wuli o tuma na kun wɛrɛ b'i ta la wa ko wɛrɛ b'e kɔnɔ wa ɲɔ tɛ yɔrɔ bɛ min don segu i kɔrɔ i yɛrɛ don dɔ n'i bɛ ko kalama i ni ɲɛji de bɛ don o tuma na a kɛra cogo di segu an kɔrɔ yan segu an kɔrɔ yan segu an kɔrɔ yan alors hakilisigi tɛ Mali kɔnɔ bi bɛɛ kamana gannen don si dan tɛ si la bilen si dalen tɛ si la jamana hakili wulila mais an y'a fɔ dɛ ne ye nin fɔ a ka ca san 20 ye bi n ko Mali an kana to a kana tulonkɛ lafiya la fɛn min b'an bolo a tɛ pétrole jamana bolo a tɛ Amérique bolo a tɛ Japon bolo o ye mun ye n'i ka minɛn nana Bamakɔ yan n'i ma jatigila sɔrɔ i b'i kun da a ka daba naani na ye maa si tɛ s'i ma fɔ ni jakuma bin n'i kan n ko mais jamanaw bɛ yen n'u y'i ka sakɔsi y'i bolo marifa de bɛ da i disi la u b'i halala minɛ tile fɛ n ko bon Ala ye amunu ni amana min d'aw ma Ala ye paix min d'a ma ka hakilisigi min d'a ma a y'a kɔlɔsi a kɛra cogo di bi hakilisigi taara ne m'a f'i ye n tɛ minisiri tɔgɔ fɔ minisiri dɔ n'an bɛ ne fɛ yan an bɛ kuma na ne ka fenêtre salon fenêtre bi kɛnɛ ma mobilitigi dɔ de nana yɛlɛ mananin kan wa yɛlɛda min kan a ye po kɛ min kɛ minisiri wulila fo k'a ka bigi bi k'a ka bigi bi ka bɔ wallahi k'a ka bigi bi ka bɔ a kun ne ko monsieur le ministre a ko n ko hakili sigi bani n ko n bɛ kelen f'u ye dɛ ne siranna bi den ɲɛ ni ko i bɛ don ministère la bi fɛn de b'u bolo u b'a dada i fari la ko ni fɛn dogolen t'i kunna lafiya bɛ min lafiya bɛ min mun bɛ se k'an dɛmɛ sisan faransi bi yan o tɔ kelen in tɔgɔ ye di minisima o bi yan dɔ wɛrɛ bi yan kun barikani a bɛɛ de bi yan mais mun kɛra foyi n bɛ fɛ ka min fɔ ne m'a fɔ ko olu tɛ fɛn na dɛ anw minnu ye dugudenw ye an tɛ sɔrɔdasi ye an tɛ sɔrɔdasiya hukumu kɔnɔ anw kɔni bolo an jigi ma fa anw minnu t'a hukumu kɔnɔ anw bolo an jigi ma fa o tuma na an kɔni bɛ min ɲini sisan n y'o de fɔ an ka faamaw ye minnu bɛ kule nin kɛra tan anw t'o jate o e k'an ka minisiriw ɲininka i k'an ka ɲɛmɔgɔw ɲininka ni Hayidara ye siɲɛ joli k'u fɛ yen nin jamana kisi cogo la mais a y'u ɲininka ni essence sɔngɔ dama n'u ko nin minɛ ka k'i ka mobili la anw b'a kɛ Ala n'an faso de kama Ala k'an sara o b'anw bɔ anw tɛ kalo sara ta o mais an b'a ɲini faamaw fɛ tiɲɛ na malidenw u tɛ ka min faamu a caman tɛ ka min faamu parce que a caman b'i ko min ne anw tɛ sɔrɔdasiya cadre kɔnɔ an t'a ɲɛdɔn kuma na anw bɛ min dɔn
MINUSMA de lakana leader la u ye lettre ci leader ma k'u bi fɛ u ni leader ka sigi an y'u bisimila u ka ɲɛmɔgɔw nana u ko u bi fɛ ka u nakun ɲɛfɔ an ye an k'a faamu an y'u lamɛn u ko di ko a fɔlɔ ye min ye olu tɛna maa ka jamana na n'i m'u wele ko olu welela de u nana a ko mɛ mɔgɔ caman bolo ko ni kɛlɛ wulila ko olu bi mugu ci ka fan dɔ dɛmɛ ko olu nakun tɛ ka mugu ci ka fan dɛmɛ k'o t'u nakun ye u y'o pelepele latigɛ pewu o faamuna an ko tuma na aw nakun ye mun ye u ko olu nakun de ye ka don kɛlɛla fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ kana kɛ ka don kɛlɛla fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ kana kɛ o ye hɛrɛ ye o o ye kuma ɲumanba de ye o ni kɛlɛ ma kɛ bɛn laban bɛ kɛ o mais olu bɛ yen kɛlɛ de kana kɛ mais kɛlɛ dun bɛ ka kɛ an ka sɔrɔdasiw bɛ ka janfa ka faga u bɛ janfa cogo di ala de b'a dɔn tɔɔrɔ in bɛ bɔ min ala de b'a dɔn mais anw bolo anw minnu tɛ sɔrɔdasiya hukumu kɔnɔ anw bolo machine b'olu bolo u bɛ mɔgɔw ye yɔrɔ jan fɛ u bɛ jamakulu ye yɔrɔ jan fɛ fɛnw b'u bolo minnu bɛ se k'u to yan ka se k'u yɛrɛ bila écran kan daribaw b'u bolo mais anw bolo o de b'u bolo mais o bɛɛ bɛ mɔgɔ min bolo e nana de ka don kɛlɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ mais mun na tɔɔrɔ bɛ se k'an ka sɔrɔdasiw sɔrɔ ka sɔrɔ aw m'u sɔmi walima aw ma don ni juguw cɛ an bɛ fɛ u ka nin de walawala an k'a faamu m'a dɔn n'a bɛ faamu parce que ni i bɛ mɔgɔ jalaki ni dɔnni de ye mais i bɛ dɛmɛ ɲini mɔgɔ fɛ i tɛ min dɔn tuma na nin yɔrɔ in na anw kɛlen tɛ k'u jalaki mais an bɛ fɛ k'a dɔn de mun na nin bɛ se ka kɛ mun na nin bɛ se ka kɛ mun na nin bɛ se ka kɛ o tuma na u ka sariya tun kan ka kurakuraya an b'a ɲini Mali gouvernement fɛ k'a ɲini Ibrahim Boubacar Keïta fɛ ko u ka mandat kan ka kurakuraya a k'a ɲini u ka ɲɛmɔgɔba chaise ba la ye ni u nakun tɛ mugu ci ye u ka ordre di u ka mugu ci sa u ka mugu ci parce que min mana di ma ka na sɔrɔdasi b'o de kɛ sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔ mana min f'u ye ko a ye da yan u bɛ da ye a ye nin kɛ u b'o de kɛ o tuma na u k'a ɲini chaise ba yɛrɛ la ye sen na sa mandat kurakurayatɔ u k'a fɔ sa ko a ye mugu ci a ye mugu ci parce que mɔgɔw t'a faamu anw tɛna se ka taa kuma arajo la i ye min kɛ k'o fɔ mais ala ɲɛ b'a la kabini siɲɛ fɔlɔ min filɛ i kɔrɔ tɛ dɛ a mɛnna a bɛ kalo 2 bɔ bi kalo 3 an ka sɔrɔdasi dɔw fagara cogo dɔ la anw m'a faamu o conseil islamique tɔgɔ la an ye lettre ci MINUSMA ma n ko an bɛ fɛ k'u ka ɲɛmɔgɔba ye an b'a rencontrer a ka fɛn dɔ fɔ an ye u y'an jaabi ɲɔgɔnye kan ka kɛ don min na heure min na u y'o fɔ an bɛɛ n'o kan mais ɲɔgɔnye waati an y'u kɔnɔ u ma ye an ko a y'u wele k'a lajɛ u y'u wele u ko ko non ko ci dɔ cunna ko après k'u na don dɔ fɔ an ye mais an b'a dɔn ci ma cun dɛ an yɛrɛ ka Mali tiɲɛnikɛla dɔw olu de ko a kana taa a kana t'u lamɛn an y'o de fɔ an ka faamaw ye a diyar'u ye o Mali majorité ye silamɛw de ye a ma diya u ye o majorité ye silamɛw de ye wa n'u ye silamɛw bonya o de n'u y'u dɔgɔya silamɛw b'u nɔ na u tɛ yɛlɛma an tɛ yɛlɛma dɛ wa foyi tɛ se ka kɛ silamɛya kɔ yan
f'u k'o de dɔn silamɛw kɛr'u bolo maaba ye o silamɛw kɛr'u bolo maani ye o Mali bilama kɔni silamɛw de bɛ yen n bɛ fɛ k'a fɔ olu de ka ca u k'o dɔn dɛ wa u k'a dɔn fana silamɛw ni silamɛya bɛ ka min kɛ jamana in ye n'olu y'u sen bɔ a la n'a tor'u ma min bɛ kɛ sini Ala de b'a dɔn min bɛ kɛ sini Ala de b'a dɔn an b'o fɔ an ka faamaw ye u ka sabali kabini kunu ne m'a dogo u la ne ni faamaw kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye n ko a y'a bolo maanabɔ minnu k'u t'a la a ye gɛrɛ u la minnu k'u t'a rekoni a ye gɛrɛ u la a kana yɔrɔ janya ni min y'a bolo puruti a y'o camancɛ minɛ an bɛ mun ɲini an faso sumali tɛ wa an bɛ mun ɲini hɛrɛ nali an ka jamana na tɛ wa n'o tɛ anw bɛ kalo sara tɛ u fɛ wa u b'anw bolo wa an bɛ si u ka so wa u ka nɛgɛso b'an bolo wa u ka moto b'an bolo wa u ye mobili d'an ma wa anw b'a kɛ an faso de ye an bɛ waso ka kuma tan de n'a ye min tɔɔrɔ n y'a fɔ sini n'i ka malo bɔrɛ kelen bɛ fɛ i bɛ taa ta o la n y'a fɔ n bɛ segin a kan a kana ɲinɛ nin ye déclaration dɔ de ye a déclaration bɛna déclarer mais ne tɛ k'a fɔ bi ni leader tɔgɔ ye n tɛ k'a fɔ bi ni Haut Conseil islamique tɔgɔ ye n bɛ k'a fɔ bi ni Haidara yɛrɛ tɔgɔ personnel de ye n tɛ ka kuma Haut Conseil tɔgɔ la yan n tɛ ka kuma leader tɔgɔ la yan n bɛ ka kuma Haidara yɛrɛ de tɔgɔ la yan ko malidenw a y'a lajɛ min bɛ dɔrɔmɛ sɔrɔ min bɛ fila sɔrɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Mali gouvernement dɛmɛ a ka sɔrɔdasiw dɛmɛ pour que an ka sunɔgɔ sɔrɔdasiw don dɛ an ka tenitigi ninnu Mali bɛ lafiya min na ala kɔfɛ tenitigiw don o de la n ko an bɛna dɛmɛ ɲini kɛ mais ne ye n ta fɔ ɲɛfɛ mais labɛn bɛ yen groupement bolo labɛn bɛ yen Haut Conseil islamique bolo labɛn bɛ yen ansaruw bolo labɛn bɛ yen silamɛ ɲuman bɛɛ bolo ne kumana ni n yɛrɛ de ta ye k'a yira fana n'i ko mɔgɔw ma a y'a di e yɛrɛ de fɔlɔ kan k'a di n y'o de fɔ sini sɔgɔma Haidara ye 10 millions di a ka kɛ ka sɔrɔdasiw dɛmɛ o de la min kun ka kan dekun min b'an kan silamɛya kumaba bɛɛ m'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'o tɛ ɲansɔrɔ Mali yɛlɛmana parce que an ye silamɛya di mɔgɔw ma ni seli de ye an ye silamɛya di mɔgɔw ma ni dulɔki de ye ani jalamugu silamɛya ye san 11 de kɛ seli tɛ yen faridaya sira kan an karamɔgɔw bɛ yan san 11 alakira sallallahu alaihi wasallam ani silamɛw bɛ yen u bɛ ka ala bato u bɛ ka silamɛya kɛ san 11 seli tɛ yen sun tɛ yen jaga tɛ yen hiji tɛ yen silamɛw bɛ yen seli faridayalen kun tɛ yen seli faridayara alakira ka sallallahu alaihi wasallam a ka sanayɛlɛ don o y'a sɔrɔ silamɛya tɛmɛna san 11 kan alors mun kun bɛ yen ka da la ma wɛrɛ tɛ yen ala kɔ k'i jogo dilan san 11 kɛra jogo kilasi kɔnɔ ka sɔrɔ seli faridayalen tɛ yen ala bi seli di kira ma don min na a ko ala kira ma i nana bɔ ni ala ye n'a bɛ fɔ o ma ko sanayɛlɛ i nana bɔ ni ala ye ni fanda nana faama fɛ yen faama kan ka hɛrɛ k'i ye tumana n bɛna hɛrɛ ba k'i ye n bɛna seli faridaya i n'i mandonw kan
siɲɛ 5 tile kɔnɔ a lajɛra seli siɲɛ 5 nin ye dɔ faralen ye sɛgɛn kan dɛ ala k'o sɛgɛn tɛ dɛ nkalen na ne ala kalen na jogo jugu ti don alijinɛ na hasidi ti don alijinɛ na galontigɛla ti don alijinɛ na sigiɲɔgɔn tɔɔrɔla ti don alijinɛ na muso fila bɛ cɛ min kunna i ma kɛ laadiri ye e sen tɛ alijinɛ na faama min ye fasodenw janfa e sen tɛ alijinɛ na a ko alijinɛ bɛ sɔrɔ cogo min na jogo don a ko seli kun ye ni mɔgɔw selila seli b'u dɛmɛ k'u b'u jogo la ka jogo jugu bɛɛ b'u la ni ala b'i jogo min fɛ seli de b'o don selibaga la a ye karamɔgɔw ɲininka dɛ kuranɛ ye nin de fɔ an ye seli la i karamɔgɔ ta ko tɛ o to yen ale ma seli d'an ma o seli dibaa ye ala de ye ala ko n'an selila an jogo bɛ ɲɛ n'an selila an jogo bɛ ɲɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko mɔgɔ dɔ bɛ san 60 kɛ misiri kɔnɔ san 60 kɛ misiri kɔnɔ ka seli ko ala t'i ka arakan kelen minɛ san 60 ko i b'a kɛ misiri kɔnɔ ka seli ka sɔrɔ ala m'i ka arakan kelen minɛ o ye ala kira ɲininka sallallahu alaihi wasallam ko tuma na ko seli i b'a dɔn cogo di ko i ka arakan minɛ na wala kira ko hunaka shurutun liqubuli salati kira ko shartiw de bɛ yen sharti minnu n b'a yiri la ko i ka seli minɛ na o tuma na an b'a dɔn cogo di ko an ka seli minɛ na an b'a dɔn cogo di ko an ka seli ma minɛ ni ala ye si di n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan denw di su fɛ n b'a wala wala ala kira ka fɔ la i k'a dɔn n ka seli minɛ na walima a ma minɛ silamɛya ma fɛn to ye o a y'a bɛɛ di kelen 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 mais n'anw ka karamɔgɔw kun sɔrɔla ka jɔ ka ala tɛgɛ minɛ ka mɔgɔw tɛgɛ c'est à dire min ye mɔgɔw fili mɔgɔw bolo ko waritigi in de bɛ se ka hɛrɛ k'i ye mɔgɔw bolo ko faama in de bɛ se ka hɛrɛ k'i ye a bɛ fɔ olu de ma ko el asbab ko sababu walakin hunaka al musabbib hunaka al musabbib sababu to yen min bɛ sababu latigɛ o tɛgɛ minɛ faama ye wari diya o waritigi ye wari diya o nin bɛɛ bɛ kɛ ala ka yamaru de kɔnɔ n'i ye ala tɛgɛ minɛ n'ala ko a bɛ kɛ a bɛ kɛ kekuya t'a kɛ dɛ an b'an yɛrɛ nɛgɛn de kabakolo ye madulo gansanw amerikɛnw ka avion ka teli nka a bɛ boli kabakolo jukɔrɔ a t'o ban fiyewu o tuma na a y'u ɲininka kabakolo y'u ta ye wa n'u ta tɛ ala bɛ yen ala bɛ yen dɛ wallahi ala bɛ yen wa a bɛ laban ala de ta la a bɛ laban ala ta la dɛ i mana kekuya cogo o cogo i bɛ si tulo kan ala ɲɛ b'i la a ɲɛ b'i dusukun na min bɛ kuma min b'i kɔnɔ ala ɲɛ b'a la wa i bɛ laban ala in de bolo karamɔgɔw a ye to an ka tiɲɛ fɔ ala ka jɔn ye aw b'a dɔn walahi mɔgɔ bɛ sa misiri kɔnɔ i kafirilama bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ aw b'o dɔn jogojuguya de b'a kɛ hasidiya de b'a kɛ nafigiya de b'a kɛ ɲɛngoya de b'a kɛ janfanci tɛ kisi hali ni alimami don n'a ma tiɲɛ fɔ jɔn ye karamɔgɔw taa yɔrɔ t'a la dɛ garisɛgɛ bɛ ala de bolo wallahi i kan'i yɛrɛ nɛgɛ wurudi min b'i bolo nkalon don a tɛ garisɛgɛ na ala ɲinɛ ma nkalon don a tɛ garisɛgɛ na ala ɲinɛ ma n'i y'ala janfa n'ala y'i bila i mago bi sa a ye sabali tiɲɛni kɛra ala kira ko ale cira jogo de kama bu'istu li utammima makarimal akhlaq ne muhamadu cira de ngana jogo dila kira ko ne cira ngana jogo dila do wɛrɛ ka ci kun fɔ ala ngama a ma fɔ n cira ngana ni seli a ma fɔ n cira ngana ni suɲɛ a ma fɔ n cira ngana ni hiji a ko n cira de ngana jogo dila sisan an ka exemple dɔ ta a ka se k'a faamu mɔgɔw ye
kira cira ni min ye ala yɛrɛ ko an ka taa yɔrɔ min na mɔgɔw y'o to yen sela minnu dira ma mɔgɔw danna ye ni mɔgɔ min ko sisan ala mago bɛ an bɛɛ ka yɛlɛ étage kan ala mago bɛ étage sanfɛla de la ko an bɛɛ ka yɛlɛ étage kan mais kaman t'an na an bɛ étage sanfɛla sɔrɔ cogo di o ye jumɛn ye e dontɔ diinɛ na walima diinɛ setɔ e ma o y'a sɔrɔ i bɛ dulɔ min i bɛ siramugu min i bɛ walimuso tigɛ a bɛ hakɛ to i bɛ walimuso tigɛ nin bɛɛ jogo b'e la ni jogo sera yɔrɔ dɔ la a bɛ fɔ a ma bamanankan na ko lawa alors sisan jogo sera aw ma a kɛra lawa ye lawa bila man di dɛ minnu bɛ woro ɲimi n'i k'u ka woro bila a ka gɛlɛn kosɛbɛ minnu bɛ dulɔ min n'i ko dulɔmina ma dulɔ bila a ka gɛlɛn a bolo kosɛbɛ parce que a kɛra lawa ye minnu bɛ te min n'u ko te mina ma sukaro man ɲi i ma te bila a bilali b'a dekun kojugu a b'o cogo la n'i ko kɔgɔ donna ka kɔgɔ bila a b'a dekun o tuma na ni silamɛya nana ko an k'an jogo jugu bila jogo jugu bila man di dɛ o tuma na sisan ala ko ne mago bɛ jogo ɲumanya de la mais aw jogo man ɲi nka n b'a dɛmɛ a jogo ka ɲɛ n bɛna ni fɛn dɔ ye o b'a dɛmɛ k'a jogo ɲɛ mais ala mago bɛ mun na jogo dilali o de ye étage sanfɛla ye o tuma na an bɛ étage sanfɛla sɔrɔ cogo di ala ko kira ma sɔrɔ silam escalier filɛ seli filɛ sun filɛ jaga filɛ hiji filɛ a fɔ mɔgɔw k'o minɛ ka yɛlɛ n'u y'o minɛ ka yɛlɛ u bɛ se étage kan o tuma na an mago bɛ étage sanfɛla de la mais fɛn minnu dira an ma k'o b'an se étage kan n'o ye escalier ninnu ye dɔw ye fleurs caman siri u ta la dɔw ye fɛn yɛlɛyɛlɛtaw siri u ta la dɔw y'u ta pari k'a ɲɛ n'i y'a ye i tɛ se ka taa n'i ma n'i jɔ k'a filɛ mais u y'u sigi a kɔrɔ ni maa min ko a kɛra cogo di moto filɛ misiri la sisan o kɔrɔ ye n ka escalier parilen filɛ bien mais i dun ma yɛlɛnni daminɛ o i b'a kɔrɔ dɛ i b'a kɔrɔ muso fila b'e kun misiri ko Allahu akbar jɛnɛba a ye n ka samara di yan u kana na seli kan don hirika i taar'i kari misiri kɔnɔ salamu bilala dɔrɔn i nana muso fila don minɛ ta ni jɛnɛba i donna dɔrɔn i y'a kɛ tan jɛnɛba dun jɛnɛba bɔra ko i ko minɛ ta na yan joona e kun ye bazɛn ko kuma dɔ fɔ dɛ 5000 filɛ nin ye o ma kɛ minɛ ta kɔfɛ wa mais e taara seli o e y'i ka escalier pari k'i sigi a kɔrɔ i ma yɛlɛ ladiriya ma sɔrɔ e la e ka yɛlɛnni ye nkalon ye i bɛ escalier jukɔrɔ alors sisan an ye yɛlɛnna ta ka sanfɛla to yen hasidiya bɛna e faga e bɛ misiri kɔnɔ e ye karamɔgɔ ye layilayilalaw bɛna i dafara e ɲɔ dabalijugukɛla tɛ i ma escalier minɛ e bɛ duguma faama so e bɛ duguma e ma escalier minɛ hijikɛla trompeur commerçant mɔgɔ fagala don o don e bɛ maga premier deuxième ɲamine do bɛ ka feere e ka escalier sigi b'a duguma mɔgɔw bana de ka yɛlɛ escalier kan mais mun y'a kɛ karamɔgɔw de tun kan k'a ɲɛ f'u ye ko escalier parili ti fɛn ye dɛ k'i ka misiri pari ka ɲɛ ka tapingaraw d'a kɔnɔ ka bazɛnbaw don ka n'i jɔ Allahu akibaru kalan modèliw kɛ fo i bɛ kasi ale yɛrɛ min tɛ arabukan mɛn n'u ye kuranɛ kalan i ɲɛna fo i bɛ kasi ala i bɛ kasi alimami yɛrɛ dɔw bɛ kasi u b'u kɔfɛ mɔgɔw kasi bɛɛ bɛ to yɛrɛ la ten misiri kɔnɔ mun na hasidi kɔrɔ o mun na muso janfala o mun na muso min kelen bɛ ka a sinamuso denw dabali e bɛ kasi mun na faama janfanci e bɛ misiri kɔnɔ mun na karamɔgɔ a ye siran ala ɲɛ jamana jogo tiɲɛna
tiɲɛni kɛra ka aw to yan lahara ala b'a ɲininka dɛ naktubu ma qaddamu wa atharahum karamɔgɔ minnu ye tiɲɛ dogo kuranɛ y'u minɛ cogo fɔ dɛ tiɲɛ tɛ dɔwɛrɛ ye jogo in kɔ koyi ni jogo ko tɛ kira t'i ci ni jogo tɛ kira t'i ci tubabu mana machine o machine dilan a bɛ papier dɔ dilan ka d'a kan a vidage ka kan ka kɛ nin waati i ka kan ka nin k'a la nin waati gɛrɛsi bi k'a la nin waati n'i y'a suit i bɛ san caman kɛ ni machine ye dɛ ko min y'a dilan o de b'a dɔn ɔ ala min y'an da o de ye kira ci an ma ko an kana kɛ baganw ye adamaden kana kɛ bagan ye i bɛ bagan ka ɲɛnamaya dɔn min bɛ se tɔw la o de ta ye tiɲɛ ye fanga de ye tiɲɛ ye n'i ye dumuni bila faliw kɔrɔ sisan n'a ka di falikɛ min bɛ se tɔw la a b'u gosi fo ale kɔnɔ ka fa fali wɛrɛ tɛ se k'a dun a bɛ fɔ o de ma ko baganw balo cogo ala ye kiraw ci ko mɔgɔw kana balo ten an k'a dɔn ne bɛ se mɛ min t'i ta ye o to a tigi bolo i ka hakɛ tɛ min ye o to a tigi bolo kiraw cira nin de kama u nana nin de bɔ silamɛya la pewu ka si ka kule hayya ala sola ni min ka misiri mikoro ka bon n'u y'a gosi fajiri fɛ i b'a mɛn kilo 30 maa si tɛ se ka sunɔgɔ a wuli mun na ni nin jogo kun bɛ fɔ Mali bɛ kɛ tan wa Allahumma fashhad kad ballagtu Allahumma fashhad kad ballagtu ala kɛ Haidara Sere ne ye min dɔn ne y'a fɔ n y'a fɔ se bɛɛ bɛ e ala de ye i ɲɛ bɛ jɔn dusukun na ala an b'a ɲini fɛ nin waati ni nin zanga in na an ka jamana ni Mali don ala kɔlɔsi ala Mali kɔlɔsi ala kana Mali labila cɛnikɛla ye ala kana Mali labila ni yɔrɔ ɲinina ye ala Mali kɔlɔsi ala Mali kisi malidenw kisi bɛn don Mali kɔnɔ bɛn don Mali kɔnɔ ala Mali sɔrɔdasiw kɔlɔsi an ka finitigiw kɔlɔsi i ka an yɛrɛ nikun kɔlɔsi n'an bɔra yen an bɛna tɛmɛ ni mawulidu ye mɛ n ye layidu min ta ni ala sɔnna aw ka seli kana kɛ fu ye kira ye min fɔ seli minɛ ni sariti la ni dɔɔnin farala siw kan n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun bange ni su min fɔra ala kira fɛ i k'a dɔn i ka seli minɛ na n b'a fɔ ye seli dama tɛ bato bɛɛ de don mɔgɔ bɛ bato o bato kɛ i k'a dɔn a minɛna fo ni sariti 5 ka dafa i la karamɔgɔw lahara bi se a kana aw yɛrɛ nɛgɛ a ye jama lajɛ kɛnɛmana fara sokɔnɔna fara an kumana an balimaw fɛ u sabalila ala k'u dɛmɛ n'o tɛ a ye adamadenw filɛ ɲɔgɔn kan bon n bɛ fɛ k'a fɔ tiɲɛ fɔ tɛ se ka mɔgɔw ban mɔgɔ la n'i ye ala ta fɔ o tɛ se ka maa ban maa na dɛ karamɔgɔw Haidara kan ka k'aw ka exemple ye a ye ala minɛ groupe joli bi yan minnu ye denmisɛnw bɛ taa yafa ɲini ne fɛ presque don o don dɔw bɛna groupe dɔw bangebaaw bɛ da u kan kana yafa ɲini ko Haidara an y'i nɛni an ye nin f'i ma anw t'i dɔn koyi an welela de laban min fɔra u k'olu denmisɛnnin 50 de welela don kelen denmisɛnnin 50 ka taa 45,000 tila u cɛ 45,000 k'u bɛɛ ka taa Haidara nɛni mais karamɔgɔw o ye groupe kelen dama ka mɔgɔw ye groupe in ye 3 de ye mais a 3 bɛɛ b'i sɔn mun tiɲɛna fo a ka da la mɔgɔw tɛ se ala de bɛ se karamɔgɔw mɔgɔw tɛ se dɛ ala de bɛ se n'i ye ala bila i bɛ malo karamɔgɔ a ye ala minɛ an ka tiɲɛ fɔ jogo tiɲɛna ala kira ka sira bila la n'i ye cogo tɛ i t'a fɔ ye kun
sinji tigɛra balimaya farala an banna ɲɔgɔn na tiɲɛ ti fɔ faamaw ye an ti tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye binganikɛlaw ni maafalaw a y'a lajɛ ala ye mun fɔ mɔgɔ faga la ala ko kuranɛ kɔnɔ man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an ala ko ni maa o maa y'i tugu ka adamaden ni bɔ ni min man kan ka bɔ ka adamaden ni bɔ ni min man kan ka bɔ k'a tɔɲɔ k'a ni bɔ k'a sɔrɔ i t'a faga k'a ye maa fa fo ka bin a ka hasidiya kama ɲɛngoya kama n bɛ fɛ k'a ka nafolo bɔsi a la k'a faga o n'a ɲɔgɔnna fagaliw ala ko walima ka kɛ cɛnnikɛla ye mɔgɔ minnu bɛ fitinɛ wuli jamanaw kɔnɔ ka kɛ dugukolo tiɲɛbaa ye ko ale ala t'i minɛ k'i ye maa kelen fa ko ale b'i minɛ de k'i ye diɲɛ bɛɛ faga nin ye kuranɛ de ye kuranɛ de ye nin ye maa o maa y'i tugu ka ni bɔ c'est à dire e kana taa mɔgɔ faga dɛ mais i k'a dɔn ko karisa min natɔ filɛ a bɛ fɛ ka taa Daramani fa a sere ma a tɛ Daramani ka yɔrɔ dɔn a ko Daramani ka sira bɛ minɛ i dun y'a dɔn a bɛ fɛ ka taa faga i ko fara nin fɛ kira ko e ni mɔgɔ fagala in bɛɛ ka kan kana sɔn sababu jugu ka bɔ i la a man ɲi kana sɔn sababu jugu ka bɔ i la o de la ne y'a ɲini n kanuɲɔgɔn bɛɛ fɛ ansaru ni n kanuɲɔgɔn bɛɛ n ko an ka sabali an ka kow to ala ma ni tigi bɛ dugukolo la ni ala ye dɔɔnin fara an si kan a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ a ye sabali a y'a bolo da dusu kan a ye ko to ala ma n kanuɲɔgɔnw a ye sabali Hayidara dɛmɛbaaw a ye sabali an ka ko to a tigi ma a bɛ ala jɔyɔrɔ ye kabini ala kan da n'an ye mawuludu kɛ daminɛ nin bɛ kɛ mawuludu wulada de fɛ ni kalan bɛ kɛ i y'a faamu mais nin ma deli ka kɛ abada mawuludu dosi mais a y'a lajɛ faw bɛ ka nɛni baw bɛ ka nɛni kuma jugu bɛɛ bɛ ka fɔ mais a y'a lajɛ a ye ala jɔyɔrɔ lajɛ a y'a lajɛ manil fard manil muhyi manil mumitu manil nasir manil kafi manil mumitu manil muhyi manil kafi wahid asilamɛw a kana sɔn maa k'a nɛgɛ ka don fitinɛ na a kana sɔn maa k'a nɛgɛ ka don fitinɛ na mali bi yɔrɔ min na bi a mago tɛ fitinɛ na an bɛ dugawu kɛ mali ye mali kelen tɛ dɛ an bɛ dugawu kɛ burukina ye an bɛ dugawu kɛ niger ye an bɛ dugawu kɛ kodiwari ye jamana o jamana b'an lamini an ka dugawu b'a bɛɛ ye ala k'u bɛɛ kisi ala k'u bɛɛ kɔlɔsi ala kana fitinɛ don u kɔnɔ ala kana fitinɛ don u kɔnɔ anw ta yin ala k'a fitinɛ bɔ an bɛ bɛɛ wele a kana sɔn mɔgɔ k'aw nɛgɛn ka don fitinɛ na a kana sɔn u yɛrɛ hakilila n'u mago ɲinini kama a kana sɔn ka tugu maa kɔ k'an ka jamana ci a kana sɔn fitinɛ wuli yɔrɔ dɔnnen don a ban yɔrɔ dɔnnen tɛ dɛ a kana sɔn fitinɛ ma o de la n ko ne ka mɔgɔw ma a ye sabali a ye ko bɛɛ to ala ma a kana maa jaabi mais n y'a fɔ cogo di n ko an bolo bɛ ala bolo a y'a to ten dɛmɛ bɛɛ bɛ bɔ ala de yɔrɔ a ye ala minɛ a ka mɔgɔw bila a bɛ di bi faw ne na baw ne na kuma jugu bɛɛ fɔra mais mɔgɔw lajɛ an bɛ ala de deli ala ka bɛɛ kisi i b'a dɔn mɔgɔ tɛ se ala de bɛ se a ye sabali dɛ a y'a to ala ma n'ala y'i wasa i wasara a y'a to ala ma mais karamɔgɔw an ka fara ɲɔgɔn kan wajulikɛyɔrɔw la ni jogo tɛ ala tɛ yen dɛ wallahi ni jogo tɛ ala tɛ yen
galodo galodo ala kira ye min fɔ an ye jogo do ni suna bɛ kira la sabali b'a la ni suna bɛ kira la hasidi tɛ ni suna bɛ kira la maakɔrɔfɔla tɛ ni suna bɛ kira la ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka dɔ tɔgɔ jugu fɔ misiriw kɔnɔ o tɛ kira ka suna ye dɛ wallahi ni suna bɛ kira la a ye bɛn do ni suna bɛ kira la kɔrɔfɔli tɛ suna dɔ ye dɛ adamaden dɔ juguya minɛni y'i kɔnɔ o tɛ suna ye dɛ o ye kafiriya yɛrɛ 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 kuranɛ de y'a fɔ kuranɛ de y'a fɔ mais alakira y'a fɔ a ko la zawalu dunya ahwan ala allahi min qatli imri'in muslimin bighayri haqqi kira y'i kale ala la a ko wallahi ko an k'a dɔn ala ka diɲɛ bɛɛ wuli ka diɲɛ bɛɛ wuli ka bɔ yen k'o ka nɔgɔ ala ma ka tɛmɛ i ka silamɛ dɔ faga ka sɔrɔ a ma faga ko kɛ tafsirikɛla dɔw ko hadisa in kɔrɔ t'o ye k'u ye hadisa in kɔrɔ yɛlɛma de k'a fɔ ko diɲɛ wuli de ka nɔgɔ ala ma ka tɛmɛ silamɛ cɛ kelen fagali kan ko a kɔrɔ t'o ye ko hadisa kɔrɔ de ko ka diɲɛ bɛɛ wuli k'o de ka nɔgɔ ala ma a ka yafa maa ma maa min y'i tugu ka silamɛ cɛ kelen fa ko kuma kɔrɔ de ye nin ye ko ala ka diɲɛ bɛɛ wuli o ka nɔgɔ ala ma a ka yafa maa ma min y'i tugu ka silamɛ dɔ joli bɔ joli bɔn man ɲi dɔ kɛra mali la sa joliw bɔnna joliw bɔnna siviliw joliw bɔnna ala ka hinɛw na mɔgɔw tɔɲɔna ka faga hali bi o déplacéw filɛ o déplacéw filɛ don min na an ko an bɛ dɛmɛ ɲini o conseil islamique tɔgɔ la a yɔrɔ la ne ko a ye dɛmɛ ɲini kɛ o yɔrɔ la ne ye n bolo don ka $5,000,000 bɔ k'a di n ka adjoint ma n ko nin minɛ déplacé minnu bɔr'u yɔrɔ la ni fagaliw ye a ye nin d'u ma n nana n ye n kanu ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ansar n ko ansariw ma n'a bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ an k'a di déplacéw ma ansariw ye mun kɛ fini donda baarakɛminɛnw bɔrɛ 600 ani bɔrɛ 30 ani bɔrɛ 2 bɔrɛ 600 ani bɔrɛ 30 ani 2 alayisa aha ansaru y'o de fara ɲɔgɔn kan ani $1,000,000 ansaru ye $1,000,000 di ka tila ka fini bɔrɛ ani tasa bɔrɛ 600 ani 32 ansaru aw bɛ se ka kuma diɲɛ na yan wa a bɛ kuma ala ɲɛ kɔrɔ tan billahi alil azim ala mago tɛ maa si la fo min mago b'a la an ce a yɛrɛ ye ani ce a yɛrɛ ye ani ce a yɛrɛ ye aw bɛ kuma diɲɛ na yan a bɛ kuma lahara aw ye cɛw da a ye diinɛ tɔnw ɲininka kɛ dɔ ka dɔgɔtɔrɔso kelen jira ko anw ye nin jɔ ala tɔgɔ la mali la yan ni surakaw ma min jɔ u k'a yira an na aw ye 11 jɔ bamakɔ mali kɔnɔ bi 11 ansaru aw sara bɛ ala bolo ala kira nana de diɲɛ ka dilan mɔgɔw ka lafiya nka taa misiri la ka taa mɔgɔw fa n'u ba neni taa misiri la ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u ka mɔgɔ dɔ neni ni silamɛya kun nana ta ɲansɔrɔ mɔgɔw bɔra a la ansaru a ni ce refuséw dɛmɛni na $1,000,010 ani bɔrɛ 600 ni 32 ala k'aw sara o ɲɔgɔn ma k'a la fɔlɔ ala k'aw sara silamɛya bɛ jamana dilan de a t'a ci an karamɔgɔ tɛmɛ ni walada in ye mais n ye layidu min di ni si sɔrɔla a bɛ dafa a ye dugawu k'a yɛrɛ ye a ka dugawu kɛ jamana ye a t'i bin dɛ yan dugawu t'i bin walahi ayi
yan dugawu ti bi min bɛ Haidara kɔnɔ a ta don n ko min bɛ n kɔnɔ n ye surafana min dun n da don aha ayi faamatanw ka to dun cogo dɔn mais an b'u fo mɔgɔ o mɔgɔ ye bonyakan ye Ala kama Ala k'i sara dɔw ye misiw di Ala kama dɔw ye malo di dɔw ye ɲɔw di dɔw ye wariw di faamaw b'o la waritigiw b'o la fandaw b'o la mawlidu in na mɔgɔ caman y'a seko kɛ mais Ala ka bɛɛ sara maa min ti mɔgɔ ka ɲuman dɔn kafiri don n y'o de fɔ maa o maa diɲɛ na hali n'i ye gabakuru ta ka bɔ ne ɲɛsira kan fo ka zaa ti bɔ n kɔnɔ wa n t'i fitiri waleya abada nka n ye min fɔ n di n ka diinɛ de feere waritigi ye n di n ka diinɛ feere faama ye n di n ka diinɛ feere jɛɲɔgɔn ye la hasha wa kɛla Ala ti sɔn ne ye nin de fɔ ne m'a fɔ maa ma ɲumanya kɛ n ye dɛ ne m'a fɔ maa ma ɲumanya kɛ n ye dɛ ne ko ne de ma taa n tɛgɛ jan i ye ko a kɛ ye a ye kuma ninnu bɔ ɲɔgɔn na han maa ma ɲuman kɛ n ye m'o fɔ dɛ misi joli dira sisan an t'a tigiw dɔn yɛrɛ aha a bɛ fɔ dɔw nana ni misi ye an t'u tigiw dɔn u b'a di Ala min ma Ala b'u dɔn anw tɛ se k'a fɔ ko faama ma hɛrɛ k'an ye anw ko anw de ma s'i ma k'an tɛgɛ jan i ye o ma kɛ wa Ala bi sɔn an bɛ taa lahara Ala ti sɔn o ka kɛ aha an ka kuma ye nin de n'o tɛ an ti fitiri wale ye dɛ ɲuman minnu kɛra an ye an b'a barika da fo an ka se Ala ma an b'a wale ɲuman dɔn a tigiw ye a ti bɔ an kɔnɔ fiyewu nka an bɛ fɛ a ka yafa ma an k'an ka dignité garder aha an ti fɛ k'o bafu ye foyi nɔfɛ e bolo i mana kɛ maa o maa ye mɔgɔw ka sɔn nin ma koyi ni fa ye mɔgɔ di Haidara ma a ka so aha tɛgɛ ma jan dɛ Ala k'a n'aw dɛmɛ maa o maa bɛ nin kɛnɛ in nka i nana hami o hami na i kana bɔ yan Ala kira kama Ala m'a bɛɛ kɛra Ala k'a n'aw sɔn Ala ka hɛrɛ k'a n'aw ye an ka banabaatɔw Ala k'u kɛnɛya an ka fandenw Ala k'u sɔn n bɛ jeunes fo jeunes u ye baara min kɛ jeunes sara bɛ Ala bolo denmisɛnw sara bɛ Ala bolo dɔw y'a minɛ u sen na fo ka se yɔrɔ jan dɛ a n'an ka bangɔni denmisɛnninw jeunes bangɔni na u sara bɛ Ala bolo mawlidu in mana daminɛ u ti sunɔgɔ su fɛ wallahi ni denmisɛnnin sɛgɛnna i b'a encourager ne ye denmisɛnnin ninnu wele don dɔ la n ko aw bi sɛgɛn n ko a ka motoba ninnu essence ani torsi minnu b'a bolo a ye nin minɛ a k'a yɛrɛ dɛmɛ i b'a dɔn bangɔni denmisɛnninw ye min fɔ ne ye u ko Haidara anw m'an ta dabɔ wariko kama an y'a dabɔ Ala de kama nin y'anw ka quartier ka fierté de ye an b'a dɛmɛ an seko bɛɛ la an jɛ n'i ka wari kɔ denmisɛnw a sara bɛ Ala bolo wallahi bangɔni denmisɛnw de ye nin kɛ ka ne jaabi k'u jɛna ne ka wari kɔ n ko min sinna ma kaban n'a y'o seki a ye Haidara dɔgɔya dɛ u ka Haidara an bɛ nin minɛ nka nin kɔfɛ an b'a ɲini i fɛ i k'a kɛ Ala kama anw mago ma se i ka dɔrɔmɛ ma an ti dɔrɔmɛ ɲini i bolo anw Jɛnginɛbugu jeunes an b'a kɛ Ala kama a n'an ka quartier nin y'an ka fierté de ye Haidara an ti dɔrɔmɛ ɲini ACID o tɔgɔ ye ten wa ko ACID u n'u dɛmɛbaw u bɛɛ sara bɛ Ala bolo Ala ka si d'u ma Ala ka baara ɲuman nɔgɔ y'u ye les jeunes chômeurs an y'a ka lettres ye wallahi an bɛ dugawu k'aw ye ni jamana in n ye baara kɛ tiɲɛ kan chômeur ti ye yan bɛɛ bɛ baara sɔrɔ denmisɛnw an bɛ dugawu k'a ye Ala ka baara ɲuman d'aw ma les jeunes Haidara bɛ dugawu k'aw ye Ala k'a n'aw dɛmɛ Ala k'a n'aw wasa na ولما جاء شهر ربيع الأول
a ko tuma min na sa nin nkalonba in ni o kalo jɔra n'o ye kiraba nali ye sallallahu alaihi wasallam. ala an tɛ hakili kɛ ka baara kɛ an bɛ k'an yɛrɛ faga ta de ko kira bangena mais kira ye jɔn ye a ko di a nana mun ɲɛ dugukolo kan a ye mun ɲɛ diɲɛ ye f'o de ka dɔn n'o ma dɔn a nisɔndiya ti fɛn ye fo kira nakun de ka dɔn a ko di a ko an ka mun kɛ na a ko nin kalo in na ala ye bonya bɛɛ so dayɛlɛ nin de la na وفتحت كنوز أنعام حضرت ليلة مولده المنيرة القمرية. أكو هرب بوندا يلا. هرب بوندا يلا. هرب بوندا بسكا يلا تقولي نيجو مدلا. نينه muso tigɛ e ka hɛrɛ bonda kɔni ma yɛlɛ ni y'i ka nafolo suɲɛ e ka hɛrɛ bonda kɔni ma yɛlɛ kumana jogo de bɛna ni hɛrɛ bonda yɛlɛli ye a ko ni nin kalo ye jɔli ye hɛrɛ bonda bɛɛ da yɛlɛla naam ولم تزال السيدة تشاهد من غرائب معجزاته أمورا نورانية. أقول لك ربنا دو صلى الله عليه وسلم أكرا جروب دي دو بنا فوليكه ملكه groupe dɔ bina o bɛ bɔ yen dɔw bina kungo sogow bina kɔnɔw bina kabilaw bina a kɛra ala b'a fɔngɔ ɲɔgɔn nɔrɔ si bɛɛ nɔrɔ dɔ bɛ bɔ yen nɔrɔ dɔ bina na ko taasi ni hakili o tɛ se ka min dan sɔrɔ fiyewu وذلك في ليلة اثنين من بعد العشاء إلى طلوع لمعة الفجرية. أكو نندا مننا. نعم. كمني نكالو إنتلي تنفلاشو. كمني سورة فنا دوما. فوق تاسي فجري كنتشي واتيما. نعم. فأخذها المخاض وودعته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ كالبدر ليلة التمام. أكو يرولا سيننا أمبا آمنة تامنة. إذا آمنة نكرين صلى الله عليه وسلم أدم سني بابلو أننا بواسو مغوي مدينة أنا تشكبرو. على كرابا. وننا ني على كرا فتيني دي. kwa bina bwa fa kaburu la ni ya sɔrɔ kira yɛrɛ ma kɔrɔbaya jango ka ci kuma na ziyara be kaburu ya zura be ja bitew o mɛna sa dɛ Aminatu Seyida Amina a nana n'a den ye n'o ye Muhamudul Mustafa ye a ka dɔgɔn a nana fa kaburu yira la Madinɛ parce que Alakira fa taatɔ commerce la u selen Madinɛ kira fa fatura a su donna Madina a somɔgɔw fɛ yen sisan Alakira sallallahu alaihi wasallam bangenen a ba nana n'a ye dɔw ko a si bɛ san 4 na dɔw ko san 7 mais san 4 o ye Arishahu ye u nana ni den ye Alakira kaburu la Alakira fa kaburu la kira nana fa kaburu lajɛ a n'a ba Amina ani Barakatal Habashiya muso in segitɔ ka na Maka u sera Abuwayi kɔdingɛ na min kɛ bana ye muso in degun a binna kungo kɔnɔ ye Alakira denmisɛnninma b'a bolo u ko tuma min na sigara nana Alakira bamuso ma a y'a den bolo minɛ ka a da disi la k'a embrasser a ko kira ma kun rajulan kun rajulan kun rajulan Jabbar hinɛ bi yan dɛrɛ ba dɛsɛra bana y'a dɛsɛ tɔɔrɔ de bɛna ni hɛrɛ ye hɛrɛ bɛɛ ɲɛfɛ dekun dɔ bɛ yen n'i ko i ka foro ɲɛna o b'a sɔrɔ i sɛbɛkɔrɔ wɔsi la dɛ Jabbar musokɔrɔba dekunna a ye Alakira minɛ ka embrasser a ko kira ma ko Muhamad kɛ cɛ ye kɛ cɛ ye kɛ cɛ ye basikili si tɛ se k'a pese
ala kira baka ni maka in siyɛn saba a ko a den fitinin ma k'o kɛ cɛ ye a ye kɛ cɛ ye a ye kɛ cɛ ye cɛ ti siran cɛ bi siran de mais cɛ ti siran dɛ ni cɛ ko n ko cɛ bi sa de a ka kan ti yɛlɛma a fɔra Yusufu ma kaso la tɔɔrɔ kuma ko inna naraka minal muhsinin tɔɔrɔ kuma na k'a to kaso la kasoladenw ko a ma ko anw ɲɛ b'a la e ye mɔgɔ ɲuman ye dɛ k'a to kaso la mais kuma min na a ye masaya sɔrɔ ka Misira mara kuranɛ aya b'a fɔ a ma tuguni a yɛrɛ balimaw ko inna naraka minal muhsinin ko anw ɲɛ bɛ masakɛ na e ye masakɛ ɲuman ye dɛ a ye fɛn fila lajɛ bani i binnen kuma i bɛ min fɔ min bɛ fɔ i ma i ye se sɔrɔ o kelen de bɛ ka fɔ i ma a fɔra a ma kaso la ko i ka ɲi a tilala ka Misira mana Egypte mara ka kɛ masakɛ ye a fɔra a ma ko nin ye masakɛ ɲuman ye cɛ ka kuma ti yɛlɛma cɛ ti siran cɛ bi sa de cɛ ti siran dɛ a ye kɛ cɛ ye kira ba ye nin de fɔ a y'a satɔ ko n den kɛ cɛ ye siyɛn saba mais kira kɛra cɛ ye ala k'a n'aw dɛmɛ a ko nin fajiri da in fɛ Makhatu ye Seyidatu Amina minɛ o kɔrɔ ye el Makhatu tin dimi y'a minɛ mais a tin ni ko a ni muso tɔw ka tin tɛ kelen ye sabu a bɛna Seydul Wujudu de bila o Nasirul Haqi bil Haq a ko o kɛra min na a nana nin den barikama in bɔ k'a bila diɲɛ kɔnɔ min bɛna diɲɛ dilan min bɛna tɔɲɔnikɛlaw ta u tɛgɛ ma min bɛna laadiriya sabati ko o kɛra nin fajiri da in fɛ naam ويجب علينا معشر الحاضرين والسامعين لقيام ذكر مولده الشريف تعظيما لقدوم ذاته البهية kitabutigi ko a bɛ ɲini silamɛw fɛ ala kira ka bangeni bɛ fɔ yɔrɔ min na ala kira yɛrɛ bonya kama ko an ka wuli k'an jɔ ka ala kira nali bonya ala bolo Mamadu kira Mamadu bangena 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 Mamadu o kumana sa an jɔlen an b'an ka ŋaniyaw siri fɛn min bɛ an fɛ bɛɛ k'i ta siri an bɛ miniti 2 kɛ dɔrɔn ka kuma ala fɛ an bɛ sɔrɔ ka fatiya ta miniti 2 an jɔlen ko kira bangena min b'an fɛ an k'a jira ala la an ka sɔrɔ ka fatiya ta miniti 2. ala ka jamana kisi ala ka jamana kɔlɔsi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وارزقنا من عندك رزقا واسعا كثيرا لا مقطوعة ولا ممنوعة واهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم عليك توكلنا وأنت حسبنا نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أبي بودوني دوني أبي بودوني دوني على كوكلوشي على كناوكشي على كناوتنا صل على رسول أما إن الله سبحانه وتعالى في
an karamɔgɔ ye duwawu minnu don ala k'a kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛsi an ka jamana ma ani diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen basigi ni bɛn kelenya o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na ala k'o kɛ wa an ka finitigiw an tɛ ɲinɛ u kɔ karamɔgɔ ko ka duwawu k'u ye ko ka dɛmɛ k'u ye ni ala sɔnna ma maliyɛnden ɲuman bɛɛ lajɛlen ye nin kumakan in mɛn wa ni ala sɔnna ma bɛɛ lajɛlen bɛna seko kɛ nin ko in na an bɛ duwawu k'a yɛrɛ kun ye si ni kɛnɛya ala k'a d'a ma a ye sɛgɛn min kɛ jamana in ye a ye wulikajɔ min kɛ a ye cɛsiri min kɛ o kama ala ka jamana in bɔ ka ala subhanahu wa ta'ala deli an ye mawludu kɛ hɛrɛ la cogo min na yarabi ala ka denguni fana yira an na o ka don hɛrɛ kɔnɔ k'a kun cɛ hɛrɛ kɔnɔna na foli belebele o ye aw ta ye aw minnu sɔgɔlen b'an na Serifila jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mami mi kira fene bo fe ni te mamadu fene te fe dinyana mamadu ala kira bangena Abdullahi te kira bangena abangena amba aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minum mi kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena